Bietene December kalo tile 16 san 2024 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabarani so mandi la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na an bɛ aw ladɔnniya k'aw ka kunnafoni wagati selen filɛ bakuruba kunnafoniw na an ka fintigilakaw ye tɛgɛ kɛ bamaci wale tigilamɔgɔw ka maa minnu na an da bɛna don o la fo ka taga se an ka premier ministre ni an ka kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye min kɛ an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila Ahmad Ag Dita an ka fintigilakaw ye tɛgɛ kɛ ale la Minaka marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Danderan Bukan ani a barakɛ ɲɔgɔn an ka fintigilakaw ka nin waleya in fora kosɛbɛ u ka ɲɛmaaya so fɛ sabula ko nin b'a jira ko olu hakilina ye fɛn min ye ni o ye ka lakana sabati jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ko an ka fintigilakaw labɛnnen don ka o baara kɛ wa k'u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an jamanadenw ma an ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa nin baara o bɛ se ka kɛ cogoya min na ka ɲɛ an ka fintigilakaw fɛ alamisa tɛmɛnen December kalo tile 12 san 2024 an ka premier ministre ni an ka kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye an ka kunnafonidisoba kɔnɔna la ni o ye maison de la presse ye a kɛnɛ kan Banjugu Dante ni ale ye maison de la presse ɲɛmaa ye ale ye kuma ta degun ani gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw ka i da don o la an ka premier ministre ye ni o dɔ ye liberté de la presse ani texte juridique minnu bɛ kuma Mali kunnafonidilaw kan ko fɛɛrɛ ka kɛ ka segin ka o kalan ka yɛlɛma don o kɔnɔna ta dɔw la ani a ka laɲini laban o kɛra dɛmɛ min ni u bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ni o jɔlen don kabini san 2020 wagati a ka nin kumakan in kunnafonidila minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu caman ye a jira ko dɛmɛ min tun bɛ ta ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma ko jamana premier ministre ka kuma fɔ o ɲɛna u bɛ min faamu o ko la o kɛra an ka kunnafonidila caman fɛla ko ye nka min y'an ka premier ministre ye a ye kuma ta k'a jira ko degun ani gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw kan k'olu b'a dɔn kosɛbɛ nka ko an k'a dɔn ko jamana bɛ wagati min kɔnɔna la ko gɛlɛya bɛ yen nɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la u tɛna na se k'a fɔ o dɛmɛ ko u bɛna na o ta k'a fɔ k'u b'o kɛ kunnafonidilaw ye a ka nin jaabi ma ta an ka kunnafonidila caman jimin sira fɛ sabula u ye a jira ko olu kun hakilina la ko premier ministre bɛna kuma fɔ ni o ye ko u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa dɛmɛ bɛ se ka lakurakuraya cogoya min na ka di kunnafonidilaw ma maa minnu kɛra sababu ye ni premier ministre taara nin kɛnɛ kan olu ye a jira ko tiɲɛ yɛrɛ la ko olu kun bɛ ka jaabi min kɔnɔ ko o tɛ nin ye nka ko olu kɔni tɛna u bolo jigin u na fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa u ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ se ka ɲɔgɔnya cogoya min na nin dɛmɛ kan sabula ko kabini ni dɛmɛ in jɔra san 2020 ko a kɛra sababu ye an ka kunnafonidiso caman ye u ka maa caman bila ko dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu ye kunnafonidi baara dabila o alamisadon kelen na an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maiga ye kuma ta k'a jira ko an ka premier ministre kɔrɔ Dr Choguel Kokala Maiga ye kuma min fɔ ni o ye senamatɔn 100 bilali sen kan ko an ka fintigilaka minnu bɛ fanga la ni wagati in na ko olu sɔnna o ma ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini ko a y'a jira ko laɲini minnu kɛra assise nationale kɔnɔna la ko olu tɛ ka o bɔ a sira fɛ ko o kuma tɛ tiɲɛ ye a y'a jira ko senamatɔn min bɛ Mali kɔnɔna la ni wagati in na ko bɛ taa senamatɔn 66 la ko min ye senamatɔn 7 olu ka sɛbɛnfura la donnen don yaasa u bɛ se ka bila sen kan cogoya min na jamana in kɔnɔna la an ka kodɔnbaw y'a jira ko fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ an ka premier ministre kɔrɔ ani an ka jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ko o ye tiɲɛ de sabula ko Dr Choguel Kokala Maiga ye a jira ko laɲini minnu kɛra assise nationale kɔnɔna la ko an ka jamana ɲɛmaaw tɛ ka bɔ a sira fɛ nka ko général de division Abdoulaye Maiga ni o y'an ka premier ministre ye ko o y'a jira ko kuma ninnu tɛ tiɲɛ ye nka ko jateminɛ de kɔni kan ka kɛ ko yala an ka jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ko a bɛna se ka na ni bɛn ni kelenya ye senamatɔnw ni ɲɔgɔn cɛ wa walima a bɛna na kɛlɛ la kurakuraya de ko ɲininkali tɔ min o kɔni b'u yɔrɔ la
kunu kari Desembre kalo tile 15 san 2024 Bamanci wale tigilamɔgɔ dɔw ye waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin Sege dugu ma Bajangara marabolo la o kɛra sababu ye ka maa 7 bɔnɛ u ni na o kɔfɛ u ye Sege dugu fanba jeni ka dugudenw to degun ani tɔɔrɔ kɔnɔna la u ko k'u bɛ welewelema da kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma ko u ka dɛmɛ don u ma sabula ko ni maajugu ninnu ye u tɔɔrɔ u dagayɔrɔ la ka kɛ ni yuruguyurugu wale kɛlɛli ye ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔna la o dɔgɔkun n'a ɲɛnamayali hukumu kɔnɔ an ka procureur général de la cour suprême ye kuma ta k'a jira ko k'a daminɛ san 2021 na ka n'a bila bi la ko u ye tɛgɛ kɛ maa 40 ɲɔgɔnna de la minnu nɔ yera yuruguyurugu wale la ka ɲɛsin jamana ma wa ko o maa 40 ninnu na an ka minisiri kɔrɔ 11 de bɛ a la wa a y'a jira fana ko ni maa ninnu kan ka nafolo kasabi min sara ko bɛ taa sefa wari miliyari 80 ɲɔgɔnna la wa a y'a jira ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko maa si tɛ fanga sanfɛ ko e maa o maa bɛ ni e nɔ yera jamana ka nafolo dɔ dunni na walima ni nɔ yera yuruguyurugu wale dɔ la jamana kɔnɔna la k'i k'a bila i kunna ko i ni ɲangeni min ka kan o bɛna ta ka da i kan. Banjugu Dante ni ale Maison de la Presse ɲɛmaa ye Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale bɔra ka yafa ɲini kɛ ka ɲɛsin Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ani Burkina Faso jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛɲɛ ni kumakan min fɔra u ma don tɛmɛnenw na Joliba TV sanfɛla la u ka barolasigi dɔ senfɛ Banjugu Dante ye a jira ko ni kumakan min fɔra Burkina jamana ɲɛmaaw ma ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin ye kumakan ye min bɛ digi mɔgɔw la kosɛbɛ nka ko ale kɔni bɛ yafa deli kɛ Mali kunnafonidila bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko u ka yafa u ma ni kumakan ninnu tɛ kumakan cɛ ɲuman ye ka fɔ jamana ma an ka jateminɛlikɛla dɔw ye a jira ko nin bɛ bolodi ɲɔgɔnma min bɛ Mali ani Burkina ni ɲɔgɔn cɛ ko nin tun bɛ se ka dankari kɛ a la nka ko a ma dankari k'a la sabula Mali ni Burkina kelen bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka yɛrɛma hɔrɔnya ani u ka tagaɲɛ u bɛ se cogoya min na ka o baaraw waleya cogoya min na wa fana ko an kunnafonidilaw an ka dɔn ko an ka baara o de ye ka maaw kala ɲɔgɔn na nka an ka baara tɛ ka maaw fara ko nin waleya min filɛ nin ye ko nin kan ka kɛ misaliya ye kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ma bɛn ani kelenya hukumu kɔnɔna la. Mali ka société de lithium de Goulamina min bɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ o baaraw koromokarili kɛra an ka jamanakuntigi général d'armée Assimi Goïta fɛ kunu Desembre kalo tile 15 san 2024 an ka jamanakuntigi ye kuma ta a y'a jira ko ni société in koromokarili ko tiɲɛ yɛrɛ la nin bɛ ale ka nisɔndiya wa nin bɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya de ye ko fɔ ko nin bɛ Mali ka tagaɲɛ de ko fɔ kuranko nasira la donna nataw la. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoni na CEDEAO ka lasigi ta ko 66 min kɛra Abuja Nigeria kaw fɛ yen nɔ Nigeria jamana ɲɛmaa Bola Tinubu ye folikan lase ka ɲɛsin jɔnmaafɛn ma a ka wuli ka jɔ la Mali Burkina ani Niger ka segin na ka na CEDEAO jamana kɔnɔna la o hukumu kɔnɔna la a ye a ka danaya kurakuraya a kan ko a ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa ni jamana saba bɛ se ka kɔsegin ka na CEDEAO kɔnɔna la cogoya min na donna nataw la min ye Bassirou Diomaye Faye ni ale ye Sénégal président ye ale bɛna taama boloda ka na ni jamana saba bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa ka na kuma u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛla la. N'an bɔra yen an bɛ taa Niger sibiri sufɛla fɛ min ye Niger finitigilakaw ye u ye laseli kɛ k'a jira ko Libiri ani Kogokuru ni olu bɛ Tera marabolo la Niger kaw fɛ yen ko Bamanci wale tigilamɔgɔw ye waleya cɛjugu ta ka ɲɛsin ni dugudenw ma a kɛra sababu ye ka maa 39 de bɔnɛ u ni na maa 18 olu bɔnɛna u ni na Kogokuru kaw fɛ yen maa 21 o kɛra Libiri kaw fɛ wa a jirala ko ni maa 39 minnu ni tora la ko min ye musow ni denmisɛnninw ko olu de ka ca ni waleya cɛjugu ni na. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibilabaarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.